an yorubina na ay sugula ya kana firi an bi dahiri men yinana abija kabaguruni binani sabakeme abija kabaguruni binani sabakeme Tenendon o ye sugudon ye segukaw fe no n'a fɛrɛ kɛnɛ b'a daminɛ somonoso fanfɛ ka taa bila sɔgɔla kɔnɔ misiriba fanfɛ fɛn min ye suguba ye ale ye yɔrɔ ye segu dɛnɛn bi waleya yɔrɔ min na dɛnɛndonyaw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen bi minɛ ka fa jama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw la minnu bi bɔ fan caman na ni u ka feerefɛnw ye o muso ninnu cɛla ani Fanta Jara masala la min ni ale yɛrɛ ye farafinfura feerela ye segu badayanfan na a bɔlen don kɔnɔdiminikaw fe no Ndata foye dahiri na yini ko sisa mode nunu ko ne meta yiri mbo shiladon ngo kono yiri misenu vfmb ni lado bolo butolu bo kana mo firi obina fira mo amadu afeme badu ka kushinunu ka sabara nuna anyo rubina na sugula ya kana firi ambi dahiri men yinana Segu dɛnɛ nafa min bɛ togodala musow kan o ye k'a fɔ u bɛna n'u ka feerefɛnw ye ka na olu feere min yɛrɛ kɔfɛ u bɛ tila ka minɛn bayɛlɛmalen wɛrɛw san ni ka segin n'o ye ka taa u sigiyɔrɔw la n'an y'o fɛn n'an dara n'an ye malo mana ɲɛ 2 ni 3 sɔrɔ an bɛ t'o kɛ kini ye ka tigɛ n'u zan k'o la n'anw nana an kɔni b'an dahirimɛ n'an dépassé n'u ɲinana an b'an ka na ɲinana an bɛ safinɛ san k'an denninw ka finiw ko k'an nege la n'u zan jɛgɛ najini kɔkɔ safinɛ n'an y'o fɛn n'an dara n'an ye malo mana ɲɛ 2 ni 3 sɔrɔ an bɛ t'o kɛ kini ye ka tigɛ n'u zan k'o la ka tulu n'u zan k'o la tulu gɛlɛyalen don tiga gɛlɛyalen don ɔ don min n'i m'o si sɔrɔ an bɛ makarɔni san dɔrɔmɛ 20 ka taa tulu ninnu k'o la k'a tobi ka sigi mɔden ninnu kɔrɔ u b'a dun abija kabaguruni binani sabakeme kɔli safinɛ sabakeme Mali marabolo nanina ni o ye Segu ye o yelen do k'a fɔ ko dugu do min bɛ camancɛ la ni an ko a ma ko Carrefour ka d'a kan mɔgɔw bɛ se ka bɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka na ni marabolo kofɔlen in na dɛnɛndonyaw fɛ u ka can sugu kɔnɔ feerekɛlaw la fo ka taa se sannikɛlaw ma Maïsata Famanta n'a bɔra Banankɔrɔ ale nalen do kɔɲɔminɛn san na Segu dɛnɛn na ne ka minɛ tɔ ne kɔni ka nani kɔni bi ne bɛna sanni kɛ ne bɛ segin ko ne n'a mɛ kɔɲɔminɛn san dira ne n'a mɛ ka sanni kɛ ne bɛ taa Banankɔrɔ o ye ne ka dɛnɛn nafa dɔ ye walasa ka bɔ u ka dugu la ni ka se Segu dɛnɛn na bolimafɛn siraw olu kɔni ka ca ka kɛ ni mɔgɔw sigiyɔrɔw yɛrɛ ye musolaka minnu bɛ na ka bɔ bakɔfɛ yan fan fɛ olu b'u wasa don kurun motɛriw la walasa ka batigɛ ni ka na ni sugu kofɔlen in na Kalifa Kuma ni ale yɛrɛ ye kurun motɛri bolila ye a y'a yira k'a fɔ ko musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu ka sɔrɔ siraw la musaka kunda ko na dɔ ka banbasa ko dɔ ka natɛdiya o de ye Segu tan de nafa min b'a la a tɛ fɔ ka ban nka don min n'a ye jama sɔrɔ aw motɛri bolo a ka su a ma kojugu parce que tɔgɔrɔbaw ta bi sɔrɔ aw min ye motɛri bolo b'aw ta bi sɔrɔ Segudenw fana u bɛ lafiya ka to u ka dugu la karama don motɛri fo ka taa se a kɔni bɛ baga tɛ tayi nakuru bɛlɛna dɔrɔn bɛɛ y'u bɔ k'i ka minɛ don i ka wotoro la ka t'i ka so o y'a dama o sugujɔ nafa dɔ ye fɔlɔ o kumakan kelenw olu sɔrɔla Mama Kalapo fan fɛ min ni ale yɛrɛ ye dɛbɛn feerela ye ka bɔ Masina a y'a yira k'a fɔ ko dɛnɛndonyaw fɛ ale ka sannikɛlaw o fanba kɔni ye musolakaw ye Fami presse in dɛnɛ kasi n'an nana ne yɛrɛ bɛ dɛbɛ de feere n nana an bɛ dɛbɛ feere n bɛ nafa sɔrɔ a la sanni bɛ kɛ yɛrɛ de jango ni waati fini ni waati na alhamdulillah sanni bɛ ka kɛ fɛn min ye nin sɛfeerela ye ale bɛ kuma an ye Segu dɛnɛn nafa yɛrɛ kan tigitigi Zumana Dambele parce que anw bɛna dɛnɛn min na ka na an ka sugu jɔ o la burusi kɔnɔna mɔgɔ minnu bɛ yen n'an bɛ village la an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan bɛɛ bɛn'i ka naw san ka taa faso la semaine kɔnɔ dɔw tɛ se yan i y'a faamu donc o la sa an bɛna an ka baara kɛ k'an ka feere k'an sago la fitiri ma ta an bɛ taa an ka so an bɛ taa si ye dugu mana jɛ an bɛ boli ka na nka dɛnɛn yɛrɛ de an ka don sigilen don min n'o ka d'an bɛɛ ye hali n'a y'a sɔrɔ ni nafa caman ninnu olu fɔlen don Segu dɛnɛn kun kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko danfaraba bɛ sisan dɛnɛn waliyacogo ale ni fɔlɔ ta ni ɲɔgɔn cɛ ka da sɔngɔ yɛlɛlibaw kan Tanti Dante ale bɛ o maaw fɛ min ni ale yɛrɛ ye kini feerela ye Segu dɛnɛn na dɛnɛn fɔlɔ nafa tun b'a la nka bi nafa t'a la dɛ fɔlɔ n'an nana sugu la an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la nka sisan an bɛna ka taa an tɛ foyi sɔrɔ sugu kanu dɔrɔn de b'an bila sugu jɔli la sisan tɛ foyi tɛ yen fɔlɔ i bɛ malo kilo sɔrɔ 40 i b'a feere bi dɔɔni sɔrɔ sisan malo kilo 100 i b'a sɔrɔ safinɛ sɔngɔ dɔrɔn i tɛ foyi sɔrɔ a la an kɔni b'a la ka sutura kɔnɔ sugu in na an tɛ foyi tɛ yen ka tɛmɛ ni masala ninnu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ se k'a fɔ k'a sɔrɔ an ma fili fiyewu k'a fɔ ko musow olu ye Segu dɛnɛn guloma dɔw ye abija kabaguruni binani sabakeme
Koli safinɛ 300. Seinabu Chero, VOA Bambara Togola, Kabo Segu.